An kelen ye mun kɛ, an ye mun kɛ jama la, a ka limaniya fana di an ma, a k'an ka limaniyaw dafa. Ala ka sababu ɲuman latigɛ an bɛɛ lajɛlen ye, ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, ka gɛrɛjɛgɛw fɔni, ka furuko nɔgɔya, ka denko nɔgɔya, ka gɛrɛjɛgɛw fɔni, ka sugu diya an ka banbagatɔw, k'u fina, k'u kabura nɔrɔ, ka baradali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, nin y'a ka walanda di wagati ye, alkhulasatu alfiqhiya, fiqhi walanda, n'o ye walanda kura daminɛnen Tuba Misiriba siti sanfɛ yan nɔ. An bɛ bɛɛ fo. An y'a yira alimami Maliki ka mazahabi kɔnɔna na, Maliki ye kira ka hadisa minnu fara ɲɔgɔn kan saniya kun kan, a y'a bɛɛ lajɛlen se ka kɛ 30 ye, k'a fɔ fɛn sanuma silamɛya la, o ye fɛn 30 de ye. An bɛ ka o de ɲɛfɔ insha Allah. N'a sɔrɔ aw hakili b'a la, o don an ye 22, an danna o de la. O kumana o b'a yira a tɔ tora 8 ɲɔgɔnna. Bi su in na, an bɛna o 8 fɔ, an bɛna o 8 fɔ su in na insha Allah. 22 bɔlen kɔfɛ a la, 23nan, walqalas. Walqalas, qalasu ye mun de ye? Qalasu ye tuma min na ni mɔgɔ kɔnɔ fara, i kɔnɔ falen, i mana girindi, dumuni bɛ bɔ i kɔnɔ ka segin ka na, a bɛna fɔ k'a bɛna k'i da kɔnɔna na, u b'a fɔ o de ma ko qalasi. Marakaw b'a fɔ jiransage, i y'a faamuya? Dɔw b'a fɔ jiransage, dɔw b'a fɔ gebɔgɛ. Walqalas wa huwa ma taqizifuhu lmaida, a ko o ye fɛn de ye nugudenw bɛ min fili, min alimai, kabini ji la, inda imtilaiha, tuma min na ni nugu fara. O kɔrɔ, ni kɔnɔ fara dɔrɔn, a bɛ to k'o fili tuma dɔ, a bɛna fɔ i da kɔnɔ ka segin, u b'a fɔ a ma ko ayiwa kalas. O min filɛ bɔ ka na i da kɔnɔ, n'i b'a segin ka taa walima n'i b'a tu yɛrɛ sa, fɛn sanuman de don, ale tɛ jate fɛn sɔfɛlen na, i y'a faamuya? O ye 23nan, ale ka sani. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, 24nan, walqaihu, fɔnɔ. Fɔnɔ, i y'a faamuya? Fɔnɔ fana ye fɛn sanuman ye, nka ale sharti, iza lam yataghayyar an halati ta'ami, n'a ma yɛlɛma ka bɔ dumuni ka lahalaya la, bi humudati, ni kumu ye, wa ghayriha, ani o tana. Masalan, a ma yɛlɛma ka bɔ dumuni lahalaya ma, i y'a faamuya? A bɛ dumuni ka lahalaya la, a ka sani. Mais n'a yɛlɛmana ka bɔ dumuni ka lahalaya la ka kɛ i n'a fɔ a bɛ kumu, o kuma na, ni a kɛra fɔnɔ ye ka bɔ, a sɔfɛlen de dɛ, i y'a faamuya? N'a bɔra k'i sɔrɔ dɔrɔn, i b'a ko ka bɔ i yɛrɛ la. O kuma na, an bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Fa in tagayyara, a ko nka n'a yɛlɛmana kɔni, fa najisun, o kuma na o ye sɔfɛn ye dɛ. Fɔnɔ, n'a ma yɛlɛma ka bɔ dumuni ka lahala, a ka sanu. Mais n'a yɛlɛmana ka bɔ dumuni ka lahalaya la, a ka saniya bɛ minɛ a na dɛ, a bɛ sɔfɛ. O ye 24nan ye. Ayiwa, 25nan, almisku. Misku, ale fana ye fɛn sanuman ye, i y'a faamuya? Misiku, o ye fɛn sanuman ye, parce que misiki yɛrɛ lasile joli de, a bɛ bɔ kungo kɔnɔ bagan ba de la, a bɛ bɔ o de la, lasili bɛ bɔ o de la, i y'a faamuya? Bon, kuma na misiku lasile joli de, mais joli min don, tahirun, a ka sani. Wa fa'aratuhu, a bɛ bɔrɛni min fana kɔnɔ, n'u b'a tigɛ ka bɔ sinɛni na, a bɛ bɔ bɔrɛni min fana kɔnɔ, o bɔrɛni fana, a fana ka sanu. K'a sɔrɔ laada la, n'i ye fɛn tigɛ ka bɔ fɛn ɲɛnama na dɔrɔn, o kɛra fɛn sɔfɛlen ye. Fɛn ɲɛnama ye fɛn dɔ tigɛ ka bɔ a la dɔrɔn, a kɛra fɛn sɔfɛlen ye, fɛn min ni joli bɛ jigin a la. Bon, nka ale ta, ale bɛ laada fɛn kɔ ɲɔgɔn ɲa, parce que ale tɛ sɔrɔ ni o bɔrɛnin tɛ. Bon, k'a fɔ n'i y'a tigɛ ka bɔ a la, a ma kɛ fɛn sanuman fana ye, a tɛ kɛ fɛn sɔfɛlen, a bɛ kɛ fɛn sanuman ye. Ale fana kelen pe de bɛ ten tɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ye, a ka faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Bon, sisan nɔ, a 26nan, i y'a faamuya? Fɛn sanuman 26nan, wal khamuru, ani dulɔ. Nka dulɔ ta tɛ dulɔ fan bɛɛ k'a ka sanu dɛ. La dulɔ, n'a bɛ dulɔya yɛrɛ la, a sɔfɛlen don. N'a ji y'i sɔrɔ I man kan k'a min, i man kan k'a mu i fari la, i man kan ka sali n'a ye, a man kan i ka sali dɛbɛn kan. N'a kɛr'i la fana, i b'a ko ka bɔ i la, wajib. Nka dulɔ fan jumɛn de ka sani? Iza khullila, tuma min na n'u y'a yɛlɛma ka kɛ binagiri ye. Dulɔ yɛlɛmalen ka kɛ binagiri, o kɔrɔ maa su a tun bɛ mɔgɔ su cogoya min na, o yɛlɛmana ka bɔ a la, a tɛ maa su bilen, a yɛlɛmana ka kɛ binagiri ye sa. O tuma n'u y'a tobi, walima u y'a kɛ cogo dɔ la, walima a kɛra n'a yɛrɛ de ye, walima u ye fɛn dɔ de k'a la k'a yɛlɛma ka bɔ dulɔya la k'a kɛ binagiri ye, o tuma na a sɔfɛlen don, a bɛ se ka min o wagati la, a bɛ se ka mu i fari la. N'a bɔnna i kan, a tɛ kɛ wajibi k'i k'a ko ka bɔ i la, parce que a tɛ dulɔya la bilen, a yɛlɛmana ka kɛ binɛgiri ye. Aw hujira, walima a yɛlɛmana ka kɛ gabakurun ye, yaani a sinpira ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ i n'a fɔ bɔnbɔn, walima a kɛra i n'a fɔ aluwa cogoya. I y'a faamuya? O tuma n'a kɛra ten tɔ, dulɔ taamasiyɛn foyi t'a la, a kɛra i n'a fɔ bɔnbɔn, o n'a cogo o n'a ɲɔgɔnnaw, dulɔ ka dulɔya t'a la bilen, o tuma o fana ka sani. O tuma dulɔ bɛ sani nin cogoya fila de la: iza khullila aw hujira. Ayiwa, takhlilu wal tahjiru, o kɛra bi fi'ili fa'ilin, o kɛra ni baarakɛla dɔ de ka baara, yaani i ye pɔrɔdu dɔ de k'a la k'a yɛlɛma k'a k'o cogoya la, walima i ye lako dɔ de k'a la min b'a yɛlɛma k'a k'o cogoya la. Fa innahu yasiru tahiran, ko o tuma na a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn sanuman ye. I y'a faamuya? Wa awla, a ko nka ɲuman ye mun ye? Lawi takhallala awi tahajjara bi nafsihi. Ayiwa, a ko ni k'a sɔrɔ a yɛrɛ de yɛlɛmana ni a yɛrɛ ye, e ma kɛfɛn k'a la, i ma lako dɔ k'a la, a yɛrɛ de yɛlɛmana ka kɛ binɛgiri n'a yɛrɛ ye, o sababu kɛra a mɛnna de, walima lahala dɔ de kɛra a la, walima a kɛra bɔnbɔn ye ka kɛ fɛngɛ ye, aluwa ye, a bɛ mugan walima a bɛ du, a jara n'a yɛrɛ ye, dulɔ ka dulɔya t'a la bilen, o kɛra ni a yɛrɛ de ye, o tuma na k'o de ka fusa ka tɛmɛ i ka fɛn dɔ k'a la. Nka n'i ye fɛn dɔ k'a la, i ye lako dɔ k'a la, a yɛlɛmana, baasi t'a fana na dɛ. Nka wa awla, a ka kɛ ni a yɛrɛ ye, o de ɲɔgɔnna tɛ a la. O fana, an bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. O ye 26nan ye. Bɔn, 27nan, waramadu najis, sɔfɛ bugurinjɛ, sɔfɛ y'a jeni a kɛra bugurinjɛ ye ka ban, o tuma na o fana ka sanu. Ka zabuli, a bɛ i n'a fɔ sisan nɔ sunsun ɲamanbɔnyɔrɔ. I y'a faamuya? Warawsu najis, ani sɔfɛn bɔ min ye sɔfɛ ye, olu najisayini, olu fila, masalan ɲamananta walima o n'a ɲɔgɔnna, a jenina f'a ka kɛ bugurinjɛ ye, o fana o ka sani, baasi t'o la, parce que tasuma mana jeni, o bɛ a ka saniya yɛlɛma, ka a ka sɔfɛ yɛlɛma ka kɛ sanuman ye. Wa tughayyiru taharatu ramadu najis, a ko nka u bɛ sɔfɛ kɔni bugurinjɛ, u bɛ ale siri jumɛn na? Bima iza akalatihu naaru, o b'a siri tuma min na ni tasuma y'a dun, k'a sɔfɛn dun ka b'a la. Wa mahaqa ma'ahu ajza'ahu najasati, sɔfɛn taara ka taa tuseli kɛ, n'a fɔ tasuma taara ka taa tuseli kɛ, ayiwa, sɔfɛn juzu min b'a la, a y'o bɛɛ lajɛlen dun ka bɔ a la. Bikhilafi ma, a ko nka fɛn b'o o fɔnkɔ ɲɔgɔnya de, iza akala ramaduhu lahu na'u salabati fahuwa baq, n'a y'a dun ka sɔfɛn tɔ to a kɔnɔna na k'a sɔrɔ a b'a ka sɔfɛnya la, o kɔnɔ sɔfɛlen don dɛ. O tuma na an bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ye, a k'o faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. O tuma na an bɔra ka 27nan de fɔ fɛn sanumanw na. O tuma na a 28nan, wali waqudu najis mutanajis, a ko fɛn sɔbilen, o tasuma, o tasuma mɛnɛ, o fana ka sanu. Fa innahu yataharu bin najasa, ko nka o bɛ saniya ni tasuma ka jeridi ye. Sɔfɛn de don koyi, i ye tasuma k'a la, ayiwa, a tasuma kami, a tasuma mɛnɛ, walima a tasuma kami, nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sanuman ye, parce que sɔfɛn de don lasili la, mais tasuma y'a jeni k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛn sanuman ye. Wa dukhanu najis, sɔfɛn fana sisi, o fana ye fɛn sanuman ye. Fɛn dɔ don, a sɔfɛlen don. Mais i y'a a sisi k'o k'i ka fini wusu, walima k'a k'i ka i yɛrɛ wusu, walima a sisi don i nun na, walima a sisi don i da la, ayiwa, o ye fɛn sanuman ye, parce que o b'a ni sisi bɛ bɔ a la wagati min, o b'a sɔrɔ tasuma bɛ k'a dun de. O kumana, o fana, o ka sani. O ye 29nan ye. O kumana, fɛn sanuman 30 la ani a laban, wa damu ali mughayiru ali masfuhi lijari, y'a faamuya, bil muzakka. A ko joli, y'a faamuya, joli min n'a yɛlɛmana, n'a bɔra kantigɛda la, y'a faamuya, o fana, o ka sani tuma min na n'a yɛlɛmana kɔni ka kɛ cogoya wɛrɛ ye, y'a faamuya, o ye fɛn sanuman ye. Wa huwa albaqi fi uruqi hayawani a ghayra masfuhi. Naam, a ko joli ka sani, joli min n'a ma bɔ kantigɛda fɛ, kabini fɛn kantigɛlen na. Masala, i ye bagan kantigɛ, i kɛlen k'a kantigɛ sisan, joli min bɔra a la a kantigɛda fɛ, o jaati sɔfɛlen don. Nka min ti o ye, ayi, min ma bɔ kantigɛda fɛ, o ka sanu. E dɔ bɛ se k'a fɔ o ye mun joli fasugu ye, joli ma bɔ kantigɛda fɛ? Awɔ, wa huwa albaqi fi uruqi alhayawani, min bɛ, ayiwa, fɛn ɲɛnama pasaw ni ɲɔgɔn cɛ. I y'a kantigɛ, min bɔra kantigɛda fɛ, o sɔfɛlen don. Nka i bɛ k'a boso, min bɛ pasaw ni ɲɔgɔn cɛ, min bɛ sogow ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔni, o sɔfɛlen tɛ dɛ, o ka sani. Hali n'o y'i sɔrɔ, walima i ye wayi de, o kɛr'i la, i bɛ se ka sali n'a ye, fɛn tɛ o la, wa n'a bɛ se ka dun fana yɛrɛ. Allah subhanahu wa ta'ala k'an bɛ a sababa ma. Aw fi qalbihi, walima i ye dusu sogo boso sisan, i y'a dusukun bɔ a kɔnɔ, i ye dusukun in ci, jolikuru min bɔ b'a kɔnɔna na, a fana, a sɔfɛlen tɛ, a ka sanu, fo n'i yɛrɛ ɲugunna a la dɛ, sinon fosi tɛ a la. Aw ma yarshahu min al-lahmi, walima joli min n'a bɛ sogo la, a bɛ carisari sogo yɛrɛ kan, baasi tɛ o fana na, i y'a faamuya. Bi khilafi al-baqi ala mahalli dhabhi. A ko nka kantigɛ da la, joli min bɛ to yen nɔ, o kɔtɔ dɛ, o sɔfɛlen don, parce que o bɔra kantigɛ da de fɛ, o to de tora a da la yen nɔ. Masala, n'i ye bagan dɔw kantigɛ, i b'a sɔrɔ jolikuru dɔ bɛ bala kan ngɔnɔ na. O kumana, i b'i bolo don a la k'a sama ka bɔ, walima i bɛ ji ɲini k'a ko ka bɔ a la, o sɔfɛlen don. Amma min bɛ to pasaw ni ɲɔgɔn cɛ, min bɛ sarisari sogo yɛrɛ sanfɛla la, min bɛ dusukun kɔnɔna na, nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn sanuman ye. Amma min kɔni bɛ to, ayiwa, kan to la kantigɛda yɔrɔ la, o sɔfɛlen don, i y'a faamuya, parce que fa innahu min baqi dami almasfuhi, o kɔni filɛ kantigɛda joli to min, ayiwa, o de filɛ ka to kan na, fa huwa najisun, o sɔfɛlen don, f'i k'o ko ka b'i la, i k'o ko ka bɔ bagan na. Wa kallazi yujadu fi batnihi ba'da salqi, bagan bosolen kɔfɛ, i bɛ joli fasugu dɔ fana sɔrɔ a kɔnɔna na, o fana b'o cogoya la, i y'a faamuya. O fana ye kantigɛ joli tɔ de ye, a seginna ka jigin ngɔnɔ de la, i y'a faamuya, parce que ngɔnɔ ni nugudenw bɛ barasilen bɛ ɲɔgɔn la, a seginna ka taga kɔnɔbara la. O joli fasugu, kan'o min, i b'o bɔn ka bɔ bagan kɔnɔ. I b'a sɔrɔ n'i bɛ ka bagan bɔsɔ, i b'a joli sɔrɔ bagan kɔnɔna yɛrɛ la. O kumana, i b'o bɔ, o sɔfɛlen don. O kuma, nin de kun ye fɛn sanumanw ye 30. Bon, n'a sɔrɔ ko mɔgɔ min tun ye walada bɛɛ suyi ka na, i bɛna faamuyaba sɔrɔ a la, parce que an y'a walawala kosɛbɛ, a bɛ faamuya cogo min na. Nin ye fɛn sanumanw de ye. An bɔra ka fɛn fɛn fɔ k'a ta a daminɛ na ka n'a bila yan nɔ, fɛn 30 de don, a bɛɛ lajɛlen ye fɛn sanuman ye, i y'a faamuya. Bon, sisan nɔ, ni Ala y'a latigɛ, don wɛrɛ an bɛna se fɛn sɔfɛlenw fana ma, an b'olu fana ta kelen kelen k'olu fɔ. Bon, fɛn sanumanw, komi an y'a 30 bɛɛ lajɛlen fɔ ka détaillement di a la, sisan nɔ an bɛna a bɛɛ lajɛlen fɔ kelen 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 kelen, yaasa a bɛ se ka faamuya, a 30 bɛɛ, insha Allah, k'a bɛɛ fɔ kelen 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 ka na, k'a sɔrɔ walawalali t'a la, parce que an ye tɔ in bɛɛ fɔ k'a walawala, insha Allah. Bon, an y'a fɔ cogo min na, al ayanu tahiratun thalasun, an y'a yira fɛn sanuman, fɛn minnu jaati ka sani, o ye 30 de ye. Alhayyu, fɛn ɲɛnaman bɛɛ, walaw khinziran, har ni le de don, wa araquhu, a wasiji b'o cogoya la, wa damuhu, a ɲɛji b'o cogoya la, wa mukhatuhu, a mura b'o cogoya la, wa bayduhu, ayiwa, a fan b'o cogoya la, illa almazila, fo ni fan min tora, ayiwa, nɔ la n'a tolila, wal khariju ba'da al mauti. Bi muzaki sariya, fɛn min n'a bɔra fɛn ɲɛnama dɔ la, fɛn ɲɛnama min a kantigɛla sariya la, i y'a faamuya, ni fɛn bɔra o fana ka sani. Wal khariju ba'da al mauti, fɛn min bɔra saya, fɛn salen na, mimma maytatuhu tahiratun, fɛn min su fana ye fɛn sanuma, i n'a fɔ jɛgɛ ni tɔ ninnu, o fana a ka sani. Wal balgamu, mura ka sani, mura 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 ka sani. Wa araquhu, ani ayiwa a tɔgɔ a daji fana, o ka sani. Wal balgam, balgam fana ka sani. Balgamu ye mura min, wa ma yasqutu min ad-dima', ani mura min bɛ bɔ kunkolo zɛmɛ na. Wa safura'u, ji vɛriti fana ka sani, fɛn kunakuna min bɛ yen nɔ. Wa maytatul adamiyyi, hadamaden su ka sani, walaw kana kafira, hali ni kafir de don. Wa maytatu ma, fɛn fana ka sani, o su, ma la damma lahu, ni joli t'o ye, joli tɛ fɛn fɛn na, hali n'a sara a ka sani. Wa maytatu bahariyin, bajimafɛnw, fɛn fɛn bɛ bɔ baji de kɔnɔna na, a bɛɛ lajɛlen ka sani. Wa jami'u ma zukiya min ghayri muharramil akli, fɛn o fɛn n'a kantigɛra a ka sani, fo k'a sɔrɔ fɛn min n'a sogo dunni ye haramu ye, kantigɛli tɛ se ka o saniya. Wa sha'aru, si ka sani, walaw min khinzirin, har n'a bɔra le de la, si fan o fan a ka sani, har n'a bɔra ayiwa le de la, komi n y'a fɔ cogo min na sisan nɔ. Wa zaabu, si ka sani. Wa rish, ani si misɛnman, i n'a fɔ kɔnɔsiw min bɛ janya ka wuli ani min bɛ falen falen a kɛrɛw la, a bɛɛ lajɛlen fɛn sanuma ye. Wa jamadu al musikiru, fɛn min bɛ mɔgɔ sun, o jalen, o fana a ka sani. Wala yakunu illa ma'iyan, a tɛ kɛ foyi ye fo n'a kɛra jimafɛn ye. Fa innahu najisun, o kɔni o sɔfɛlen don. Yuhaddu sharibuhu, sulibaga a minbaga, sulifɛn minbaga, o b'a haddi. Bi khilafi hashisa, o bɛ bin fɔnkɔ ɲɔgɔn wa nahwiha, ani o n'a ɲɔgɔn na. Fahiya min tahirin, o kɔni ye fɛn sanuma ye, komi an y'a fɔ cogo min na, ji bin fasugu de don, a bɛ n'a fɔ jus fasugu ninnu. Ayiwa, a ko aw ka sani cogo di? U mana k'i ka fini na, o de ka sani fɛn fɛn. Nka walakin wa yuharrimu ta'atiha, a dunni walima a sisi samali, jus ninnu a haramuyalen don dɛ, a haramuyalen de don olu kɛbaga. Wala yuharrimu tadawi biha fi zahir jasadi, nka fɛn min i n'a fɔ an filɛ ka o bin min fɔ nin ye, walima o jus fasugu ninnu, k'i yɛrɛ furakɛ n'a ye farikolo kɛnɛmala la, baasi tɛ o la, nka farikolo kɔnɔna tɛ dɛ. A ti min, a ti dun ni farikolo kɛ masala, n'i b'a mu i la, baasi t'o la. Wa labanul adamiyyi, hadamaden nɔnɔ, o ka sani, walaw kafiran, hali ni nɔnɔ bɛ bɔ kafiri de la. Wa labanu ghayri muharramil akli, fɛn o fɛn n'a sogo dunni haramuyalen don, i y'a faamuya, n k'a fɔ n'a sogo dunni bɛ daga, fɛn o fɛn n'a sogo dunni bɛ daga, n'a sogo dunni tɛ haramu ye, walaw makruhan, hali n'a sɔrɔ a sogo kɔniyali, n'a fɔ jakuma ninnu, o nɔnɔ fana mubahun, o bɛ daga wa a ka sanu fana. Wa fadlatu mubaha ma lam yasta'mal najasati, fɛn o fɛn n'a ti sɔfɛn dun, a ka a balo tɛ sɔfɛn ye, i y'a faamuya, ayiwa a bo, o fana ka sanu. Nka a sɔrɔ fɛn min fana ni a y'a sɔrɔ k'a bɛ dun dɛ, n'i y'a kantigɛ a bɛ dun, wa a kantigɛra fana. O tuma na a ɲɛnama, masalan an ka ɲaamɛ ninnu, saga, ba, misi, zonzanni ninnu, fɛn fɛn n'a sogo bɛ dun sa, n'a sogo bɛ dun, n'a balo tɛ sɔfɛn, o sogo bɛ se ka, n k'a fɔ o bo, o fana ka sani. Wa mararatu ghayri muharram al-akli, fɛn min n'a sogo dunni tɛ haramu ye, o ka ŋunaŋuna, o fana ka sani. Wal qalas, ji ji jira seginni, o fana ka sani. An y'a fɔ cogo min na sisan, an bɔra ka walanda daminɛ min yɛrɛ la sisan, qalas min bɛ bɔ ayiwa kɔnɔbara falen na, a bɛ i n'a fɔ i bɛ girindi, a bɛ na i da la ka segin, ale fana ka sani. Wal qayhu, fɔnɔ ka sani, idha lam yataghayyar an halati ta'am, k'a sɔrɔ a ma yɛlɛma ka bɔ dumuni ka lahalaya la. Wal misku, misku ka sani. Wa fa'aratuhu, ani a bɛ bɔrɛ min fana kɔnɔna na, o fana a ka sani. Wa misluhu zabad, zabad fana ka sani. Wal khamru, dulɔ ka sani, iza takhallala aw tahajjara, tuma min na ni dulɔ yɛlɛmana ka kɛ binegiri ye, walima a jara i n'a fɔ ka kɛ bɔnbɔn ye, walima ka kɛ aluwa, o n'a ɲɔgɔnnaw, o tuma na a ti maa su bilen, o fana a ka sani. Wa ramadu najisi, sɔfɛ bugurinjɛ fana ka sani, iza an halati iza akalatihu nar, ni tasuma y'a dun. Walwaqudu mutanajisu, a ko fɛn sɔfilen tasuma kami, yataharu bin nari, yutaharu bin nari, o b'o saniya ni tasuma ye. Fɛn dɔ a sɔfɛlen dɔ, i bɛ k'a jeni, tasuma mɛnɛ bɛ ba walima tasuma kami, a ka sani, tasuma bɛ k'a saniya. Wa dukhanu najsu, sɔfi fana sisi, o fana ka sani. Wa damu lghayru almusaffahi jari, joli bɛɛ lajɛlen ka sani, joli min n'a ma bɔ kantigɛda fɛ, joli ma bɔ tigɛda fɛ, o ka sani. Min muzakka, kabini fɛn kantigɛlen na. O tuma na an filɛ ka fɛn sanuma 30 bɛɛ lajɛlen filɛ nin de. An bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala, k'an bɛ sawaba ma. Sini ni Ala ma baasi kɛ, walima walanda wɛrɛ, an bɛna ta fɛn sɔfɛlenw fana na. Fɛn fɛn n'a sɔfɛlen don, an bɛ an da bɛ maga bɛɛ lajɛlen na k'a jati fɔ, k'an da maga bɛɛ la, komi an ye nin ta kɛ cogo min na sisan. An bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala, k'an bɛ sawaba ma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة ما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.